Tanda baru dapat ni. Iparo la dulu juru le kam ada ni don don mo. Pada mau dia kelihnya. Jalan apa zaman jalan kuna ma jalan apa dulu jalan kuna ma. Fami jalan apa jalan ni jalan dah kuna jalan dah. Ablah ini tanda mau dia baru la nama ni. Mana fulap ni? Paling mami. Kalau bukan boleh ni kan ni demam bulan bo. Minum nasi mau ni kena kerabo semua mereka doa emon lo yang doa jadi roda bakang ho, naga semua orang lo, gini orang jalan boleh yang mana, jadi dah minum yang boleh yang mana, kalau dulu mau beli ada apa yang doa jadi, kau sih cakap apa dah, umat itu. Mana lu zaman lu? Ada sih yang aku bilang, form mana sebenarnya kan dosa dua kalau kan nama dosa cule, lah yang nama dosa lah, jadi baru lu. Anda lihat demo ni baru lah, file ni mulu. Mama dulu baru lah mulu, baru seribu. Kalau masa demo mana ni jalan ni jadi seri beni sanggari baru panjang ini ngurau ni fabrik ni ngurau, kalau min dosa no fanya nama, fabrik file lah, baba file lah, kalau kau file lah, kau kau mana tu, tu mana tu, mana beri masuk apa lagi, boleh kau ngomong mana kan dosa mana yang dalam begi. Mana beramo, aku mana kerana gini boleh kerana nyaman jatuh sama jago orang. Beda kaya Efla di sini, Efla ni beri masukmu. Yang seorang kaya ada yang mau beri masukmu. Kamu ada kuna sih mulai rumah kuno. Ali madari migra mi yang mana uno, dapur kamu nak komando ni bapa resup le kau kocok. Kakak mana kamera boleh, kau isi pun jalan boleh. Orang mana kan mana pada yang mau jalan. Apa sih sampai pada dalam ni mana jalan doa ikut kanya punya nak dosa dengan bagai dengan pejuang pandai, ye nala perut bang bro. Bisa mana nak pejuang nama ke? Kau boleh kamu nak kau nama kau boleh kamu lah apa? Memaru kau nama. Apa angkat serap kau kerana masih sofa nangin dulu. Kau beri sisa camu. Dengan buat imbau kerana ni. Ane misi kule. Apa kamu pernah film ini jadi suka tu? Kalau dapat sih kamu sadar semua mau ada berat. Kamu dah tahu semua. Kamu yang buat. Belum ada mau ni. Kamu ada dua. Kamu ada dengan ini. Kamu kamu ada. Kamu kelas semua baru dah jalan ni. Kamu kerana baru dah jalan. Banyak macam tu. Banyak ni mana dia mana sampai sampai sandro tu lah jam tu lah masa tu ada baru cakap apa banyak ni ramah bocah ni ro. Jadi ni kamu ni boleh ni kau ini berasa kalau masa aku ini baru masa aku bangai kau janu. Mana pula kan nak kerana dah ni so. Ipari kau boleh bela bocah ni uno. Ipari kalau telefon nak cari uno. Ayah kena minggan ni. Kan ni semua ikut. Ani bawa dia dulu. Ada murid guru wali, pintu kaba, jalur kaki ni. Jadi mana kau mana ada apa lagi? Ya dua macam lo, itu mana faham gila. Itu asal jelah kurang mana kau mau.
ana tumara forigino ikasa jila kono ma neba ko imabra bari bari ko member bo jara ya do mo jala jara bari jala da mo kabari ga himmo buli do ela poro ko gamro esa bari yeju yana ndo kuma kono medela jele do kila montoyala lenga boye kuma fola mi me menzara somaili do toila nisanga pole ni nje ya rabia mamba ya fanya ya yu boya de hey majugu kone ni jara yele ma jara samu jara de wita do bila frama kane pe ko ka oh emala kawa ayada ne ka se chokoroba ni ma wi sele idana dele kayo mo do toyala ko pla de be ni ta mo ni fi ko ka di do mana se ko abe jige ka boy ko ka sura ima ke ni ko kare o boyle so ne ko isi ga ma ko ko do ando ni ko o gina be ka bele ta ala an ke se ye ko flama a to ma de ko do so enguli ye ko do re fanya ko ye ko do re musukuru ye ko do re be ka ye ko do fele re ba be ka mo ma de ko de nguli digi dana de ga ni da burnya kele ha ana le dengulu ke oro la kike dana tiga ni taburu ya kele namo amila me yana meza karande ma namo kale jelba arama tiki sabari doni jelba namo kale jelba Laningala kapuma manja wote hari. Lani ni yira manka wote hari. Sumayati karikuno fende wote hari. Jenetigi ya masi yira ma. Yira daula. Mugane fin daula. Itamacho. Ani takamasira. Ani comportement. Ani kote chugo. Ani siro ka bila chugo. Ani sigi nyogom mina chugo. Ubalo ima. Ko lone be kenna ko karsa lone digiri wala ma lone be musunna o be karmas na lone digiri nelba namo ele mi ye gili eta ko sobake billah rasulullah lone bila ayo amane ta bakref lone bila de gelba kuma vienya majulo ko ta vienya majulo la kando wala betulo bala namo dosiyate korte boyo dosiyama ma se korte boma dosiya su fagale doso ya su ko fagare wo tiare isu mera sigini fle isu maiga yembenya bala su yembenya bala yo bugo kambela jele ay kamera lo chokora bani na nele isu maiga e yo bugo kai o ikasigi kai kurai ni different tigere ngani yetele ka doso ya la fola kaso kase jafere boma namo ale namo namo bani mala namo bani le ne ka siya ko so ben do so bani ale farage namo menden na ko di bar ko ale ne ko na kala ko so ben samu ani san wolofla namo samu gani wolofla qur'an kala mais gelba namo nabi boli so ko la ayo ale be boli so ko le ko na ko ala ma fe sabada die ko taye namo diana ma de argala e jola gelba o reflay du ko ni sangulo e gelba o reflay kalo ni tine e gelba o reflay su ni tine e gelba o reflay ele di ka muso ni ika furu ko ya ay mo joli ay mo refla mais ele be ala dalio namo Allah subhanahu wa ta'ala namo dendima namo mimi ken koy namo ala ka dem baraka di bela gelimi bien wo se ka senta ka seya namo ala ka dem baraka da bema o tere la ka do mune gelba namo kulba le fe mari ni sai ga tun ko mai ba yira la mo mi na bi do tigi fo de jeli no ilo gelba ne ye abray ga krande na de yi anta sai choro ba ma ka kamere su tigela namo bindu kaba
o ya le de muso des ne bɛ nin den de kanu su ni tɛnɛ ale bɛ nin kanu su ani tɛnɛ ale b'a tanu diɲɛ ni lahara wari ko tɛ lɔnni ko tɛ lɔ ko tɛ kosɛbɛ janya ko tɛ bonya ko tɛ fɛn fitinin ko de b'a la o ye hɔrɔnya de o tiɲɛ de i bɛ don ka balo o tiɲɛ de nka n'i ko hɔrɔn tɛ a lɔnbaga i kan k'i lagosi ko dosoya bɛ ɲini ka dɔgɔya ko ni wari dosoya bɛ ɲini ka dɔgɔya ko kulu kalandenw ayiwa ko kalandenw k'u hakili to karamɔgɔ fayi la Maiga k'ale sɔrɔ dosoya rɔ n'ale ka wuya tigɛ Maiga bolo ale ma wuya tigɛ namo ale ne y'a ye an ka dosibaya ta k'a di Maiga ma namo il n'a pas été vérifié o tɛ ye an n'olu ka taa o tɛ ye n'a faamu kɛ kosɛbɛ mais il est sage namo denmisɛnnin don adama ye sabari mais a hakili sigilen don o ye tiɲɛ ye n'a faamu kɛ ale jeliba namo dansi 2000 bɛ dansi 2000 bɛ sɔrɔ mais kuma bɛ 2000 nin kɔnɔ dɛ ko kuma b'a kɔnɔ dɛ adamani adama juru fɔ adama gɔni fɔ adama ŋɔni fɔ ale n'a ka kɔrɔkɛ Aruna ale ni a badenkɛ Umaru Kɔnɛ kosɛbɛ Umaru yɛrɛ ye ne ka den ye Umaru y'ale ka den ni Umaru ka gɔni fɔ ne kun Umaru mana fɔli k'ale kun ni ka dasi kelen d'a ma n'ale ka dasi kelen d'o n'a ma k'a minɛ a ma yafa ma diɲɛ ma yafa ma lahara ko n'i ka minɛ k'a ma yafa i ma diɲɛ na a ma yafa i ma lahara mais n bɛna fɛn di Umaru ma mais Umaru a b'i sɔn fɛn dɔ la min ni gɔni tɛ kelen ye min ni ŋɔni tɛ kelen ye o lɔ mɛ se wolo minɛ kosɛbɛ bi tɛ ayiwa sini tɛ ayiwa 1000 1000 Umaru 500 Umaru 500 gɔni fɔ Adama 500 ŋɔni fɔ Adama 500 Adama bɛ ne so yɔrɔ Adama b'ale ka yɔrɔ dɔn Adama bɛ ne so yɔrɔ kosɛbɛ doso ba n'a den donso tɛ a n'a ba soma ba n'a den soma tɛ a n'a ba o jansa o ye jansa 600 600 ka di o bɛɛ ma ka d'o ma muso ma ka tɔgɔ la muso Maiga tɔgɔ la alo jeliw an jɛlen 400 400 ka di alo ma o y'an ta de o y'a ta de kosɛbɛ kɛ ni bɛ jamana donna mɔgɔ min na ni fiɲɛ ɲamadugu ka don mɔgɔ min na a ye to cɛkɔrɔbaya la ko i ka jɔn k'a to kuma de k'a to cɛkɔrɔbaya kama ni kɔrɔla ayiwa ni kɔrɔla namɔ ne hakili tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kosɛbɛ kosɛbɛ o y'o tiyari n bɛ na sabari bɛ na namɔ ne hakili tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ne kɔrɔla hakili ko bɛ na ni baara ye dɔɔni mɔgɔw min na namɔ ne ka don mɔgɔ min na namɔ a ye ne yafa n'a ka dɔn mɔgɔ min na ko hakɛto lalen kuma kan o tigi ka yafa ma ala kama kira kama ayiwa sabari tɔgɔ la tɛmɛ donso ye ayi le donso ye ka ko ladiyanbaga ye dase 600 min kan ka di donso ye ma donso e bonya kuma laha a ye kana ɲina tɔgɔ la tɛmɛ kɔ ayiwa ko a bɛna tɔgɔ la tɛmɛ labila n'o kɛra an bɛ taa donso in ka dase 600 lase u ma donso in ka 400 an bɛ ayiwa k'a faamu ayiwa kamera tigiw dase 400 Maiga